بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كعلفو كبركة أمي على تنو لحريا بلا جلنا، أمي على تنو واتي بلا جلنا، ambe ala tanu akan nema ubela jelenka kerengere ya boloma al-islamiyya nema, ambe ala tanu limaniyaka amanyine Allah subhanahu wa ta'ala fe akan limaniya jidi amba deli akan sabati limaniyaka fukata se sayama okofe ka selikira ka sallallahu alayhi wa sallam anaka sodunkewu anaka sahabawu ani mogo tuguru ko fukata se alkiyama jodoma ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli akan bela jele fara o jama kulu sanumainka ambe ala deli ala ka hera kanye ala ka ngabato kele umine ala ka junubu yafa ala ka namine nanga bara kele unye ambal mau ni nyanga walanda kene no de usulul imani fi daw'il kitabi was sunnah limaniya josewu anana alqur'ana kono cogo muna ani kira ka sunna sallallahu alayhi wa sallam ni ala sonama bi walandai amena do limaniya josen duru nan kono node al imanu bil yawmil akhir kalimaniya ni don labaye kira sallallahu alayhi wa sallam kumana muna jibril alayhi salam ayani ngal limaniya la ako an tu'mina billah ikal limaniya ni alaye wa malaikatihi ikal limaniya ni alaka melekawi wa kutubihi ikallimaniya ni alaka kitabu jiginewi wa rusulihi ikallimaniya ni alaka chinewi wal yawmil akhir ikallimaniya ni don labai ode limaniya josen durunai amma Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka nke limaniya jonye ni lahara doye ni ala kumana limaniyaka akacha abe fen fila tugu ɲɔgɔnna ko ni mɔgɔ mun limaniyara ni ala ye ka limaniya ni don laban ye nunu fila bɛ tugu ɲɔgɔnna waati bɛɛ lajɛlen k'a yirana k'a fɔ ni limaniyara ni ala ye a bɛ ɲini fɛ i ka limaniya ni don laban ye o la o don laban yi a bɛna an bɛɛ lajɛlen ka a ɲɛsigi wa siga t'a la fana ala b'an bɛɛ lajɛlen ɲininka an ka baara kɛlenw na wa a bɛ bɛɛ lajɛlen sara n'i ka baaraw ye an bɛ ala deli ala ka sara ɲuman d'an ma lahara jodo n'a fɔra ka limaniya ni dɔn laban ye o de ye kalimaniya ni fɛn o fɛn Allah subhanahu wa ta'ala yan kibariya n'o ye ko bɛ kɛ saya kɔfɛ
ani kira ye an kibari ani fɛn minnu ye k'o bɛ kɛ saya kɔfɛ an ka limanani nin bɛɛ lajɛlen ye an ka limaniya ko kaburu ɲangata bɛ yen kaburu fitina bɛ yen wa n'o banna Allah subhanahu wa ta'ala a b'an bɛɛ lajɛlen kunu kira ko mɔgɔ fɔlɔ mun n'a ka kaburu bɛ ci a bɛ bɔ o ye alakira ye sallallahu alaihi wa sallam wa an ka limaniya ko ala bɛna an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan ka bɛɛ lajɛlen sara n'i ka baaraw ye k'a dɔn fana k'a fɔ gafew bɛna d'an ma ɔ bɛɛ lajɛlen ta bɛ d'i ma cogo la i ni cogoya mun ka kan baaraw bɛna peser baaratigi bɛ peser baaraw sɛbɛnna gafe minnu kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ peser alikiyama jɔ dɔn wa sɔrɔnadonni fana bɛ yen siratu bɛ yen mun bɛ da jahanaba sanfɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ a kan kelen kelen maa si tɛ don alijinɛ kɔnɔ f'i ka siratu tɛmɛ wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya aljinɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ tɛmɛ jahanaba kɔnɔ mɔgɔw olu bɛ bi a kɔnɔ kira sallallahu alaihi wa sallam a bɛ t'i jɔ siratu kunna a b'a fɔ allahumma sallim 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 ntigi ala n ka mantonw kisi ntigi ala n ka mantonw kisi ntigi ala n ka mantonw kisi an bɛ ala deli ala k'an fara o jama kisilenw kan wa an ka dɔn k'a fɔ siratu tɛmɛnen kɔfɛ imma aljinɛ walima jahanaba idan fɛn o fɛn bɛ kɛ saya kɔfɛ ka limaniyani nin bɛɛ lajɛlen ye o de bɛ wele ko ka limaniya ni lahara dɔ ye an balimaw lahara kibariya ka gɛlɛn a kow ka ca mɛ mun de b'a nɔgɔya baara ɲuman i b'i jija baara ɲuman kɛli la diɲɛ kɔnɔ n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye ala bɛ i ka lahara sigi nɔgɔya a welela ko don laban k'a sabu kɛ a bɛ na diɲɛ balo in de kɔfɛ su ni tile t'a la ale de ye don laban ye don mun adamaden bɛ boli i fa ɲɛ i bɛ boli i ba ɲɛ i bɛ boli i denw ɲɛ i musow i dɔnbaga bɛɛ lajɛlen bangebaaw fana bɛ boli denw ɲɛ maa si tɛ kisi a don illa man atallaha bi qalbin salim an bɛ ala deli ala k'an fara o jamakulu in kan lahara kibariya Allah subhanahu wa ta'ala a y'a gɛlɛya kosɛbɛ kuranna paji ka dɔgɔ k'i b'a kalan ko ala ma kuma lahara kibariya kan wa lahara gɛlɛya kosɔn ala ye tɔgɔ caman d'a la arabukan na fɛn o fɛn n'a tɔgɔ ka ca o ko in ye ko gɛlɛn de ye hamina ko do ala ye a tɔgɔ yɛlɛma cogo caman na an bɛ se k'a faamuya cogo min na ne m'a faamuya nin cogo la i b'a faamuya nin cogo in na a tɔgɔ ka ca kosɛbɛ al-imam ibn kathir rahimahullahu ta'ala gafe dɔ b'a bolo al-bidayatu wan-nihaya a ye tɔgɔ 80 de fɔ lahara don na tɔgɔ 80 a n'a dalilu tɔgɔ 80 fɔra fɛn mun na o fɛn ma nɔgɔ dɛ an t'a lajɛ an labɛn k'o dɔ in kɔnɔ a ye tɔgɔ 80 de fɔ kelen o kelen n'a y'a fɔ a b'a dalilu fɔ an k'an jija an k'an labɛn k'o dɔ in kɔnɔ wa a bɛna fana siga foyi t'a la o la an ye tɔgɔ dɔw sugandi tɔgɔ 19 an bɛna 10 fɔlɔ fɔ k'a dalilu fɔ ka fara kan ka bɔ kuranna kɔnɔ a tɔ an b'a fɔ yasa mɔgɔw k'a dɔn fɛn mun bɛ yen mɛ ala ye tɔgɔ ninnu fɔ cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka tɔgɔ ninnu lamɛn
wallahi abi adama den sira abeke sababu ye nima famiya nin cogo ina famiya cogo wɛrɛ la a tɔgɔ fɔlɔfɔlɔ as-saa a tɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ye as-saa Allah subhanahu wa ta'ala ko inna as-saa'ata la'atiyatun la rayba fiha ako jiye wuli abe na siga foyi t'a la za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu kafiru ya fudda kono konulu saraku te kunu in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin o kanta ye jiye balo indorande dobe balo dobe sa mena sarante kunu Allah subhanahu wa ta'ala ko wallahi aw be kunu siga foyi t'a la la tub'athunna alam na kunu la haradun thumma la tunabba'unna bima amiltum abe bela jelen kibariya ikabara kelewna wa dhalika ala Allah yasir wa yafenye famun kanu Allah subhanahu wa ta'ala wala la ko inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha ako jewli abena siga foyi t'a la e mo siga le la ika siga boy disukuna abena siga foyi t'a la ato fulana yawmul ba'th domo ala bina bela jelen kuno laqad labithum fi kitabillahi ila yawmil ba'th ato samana yawmuddin saradu maliki yawmiddin saradu masai alade abe bela jelen sara ika barakelewna niye ɲuman sɔrɔ i ɲɛ i ka ala tanu n'i ye juguman sɔrɔ i ɲɛ i kana mɔgɔ jalaki i k'i yɛrɛ jalaki wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid ala tɛ mɔgɔ si tɔɲɔ a tɛ dɔ bɔ i ka ɲuman na a tɛ dɔ fara i ka juguman fana kan a naanina yawmul hasra nimisa don an bɛɛ lajɛlen bɛ nimisa ɲumankɛlaw bɛ nimisa jugumankɛlaw bɛ nimisa wa anzirhum yawmal hasra ala ko kira ma mɔgɔw babaga don ɲɛ don minnu bɛna nimisa kira sallallahu alaihi wasallam a ko hadisa kɔnɔ a ko mɔgɔ si tɛ kiyama don dɔn fo mɔgɔ min bɛ nimisa ɲumankɛla bɛ nimisa hali ni kun b'a dɔn kun bɛ caman fara n ka ɲuman kan jugumankɛla kɔni kɔtɛ minɛ ale bɛ nimisa mun de la a ye juguman kɛ wa a bɛ tila k'a ɲini ala fɛ k'ale ka segin ka na diɲɛ kɔnɔ ka na baara kɛ ala b'a fɔ kalla o kuma t'a la innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun segin tɛ ni taara yen ka ban k'a fɔ i bɛ segin o kuma t'a la o la ɲuman caya hali ni nimisara a k'a sɔrɔ i ka ɲumanw ka ca i ka juguman to yen yanni i bɛna nimisa k'a fɔ mun de la ne ye nin baara ninnu kɛ ala ye lahara don wele ko nimisa don o nimisa in tɛ baarajugukɛlaw dɔrɔn ye dɛ ɲumankɛlaw ni jugumankɛlaw bɛɛ lajɛlen a tɔgɔ duruna ad-darul akhira so laban lahara de ye so laban ye diɲɛ kaburu kan taara bila ka so laban na o t'a ka so laban ye o ye cɛmancɛ so de ye o ye transit yɔrɔ de ye o ye frontière de ye o bɛ diɲɛ ni lahara de ni ɲɔgɔn cɛ mais so labanw o ye lahara de wa inna ad-dara al-akhira la hiya al-hayawanu law kanu ya'lamun ala ko lahara balo o de ye balo la ɲuman ye ni mɔgɔ mun kisira k'i don alijinɛ kɔnɔ n'a sɔrɔ an b'a dɔn kɔni o kɔrɔ ye an kana yɛrɛ di diɲɛ ma yan diɲɛ in tɛ laban laharata de bɛ laban diɲɛ tɛmɛsira de mais lahara de ye sabati yɔrɔ ye a wɔɔrɔnan darul qarar sabati so n'i donna alijinɛ kɔnɔ i sabatilen bɛ awa n'i kɛra kafiri ye filanin ka fɔ munafiki donna tasuma kɔnɔ ala k'an kisi a ma o ye sabati yɔrɔ ye dɛ
ya la itibarake nyumauna mumba ke sababu be sabati aljina kono ala kanena ubela jina sabati aljina kono wa innal akhirah la hiya darul qarar ala ko la ghara ودي سباتي يروي إما الجنة كنو ولا تسمع كنو أتوه لنا يوم الفصل فرنسيا دون على بكو بلا جل فرنسيا كبدا كنكا أني فهم في نيامي جيه كنيا على ببدا كنكا أو الناس رأيكنا كودو نيامي إتالا يكادلا يعني دون كسي الله سبحانه وتعالى بكو بلا جل ملكنكا هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون لا هردون على بافو نيني فرفاسيا دوي او كمبا دوم مونغالون تيغا جيكونو كا دونتينا وادو فنانا او ابسكا مونكه او تسكا فويكه اشيغنا يوم الجمع فرانغالي دوم على بامبيلا جيلين فرانيونغا كنكلين سانفا ادما ديوم جنو ملكو فلمغو ni labamغو ala bambela jele faranyonga kenekele safa وتنذر يوم الجمع بلا جلي موشي تتوكف كافو كارساماس كسرا سروغانا اوكماتالا ام بلا جلي من يوسرو كنكله صاف اتوتانا اكونتنا يوم الحساب جتبودو على بامبلا جلي جتبو اني سرامغاكا وبديما هذا ما توعدون ليوم الحساب على بافو لا هردو نيني فيني فين لا يرو تراويه كبه جتبو دوما ودل عمر بن الخطاب رضي الله عنه اكما فكايا حاسبوا انفسكم قبل ان تحاسبوا إيركي كبارو جتبو جيكونو يعني علىكي جتبو وزنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم دون ما دوكو نبا فكي جتبو نيكلنا كتاسفو دواتيما يعني كي داغاس نوغو إكي سيغي هالي منيتي فلا إكي هكي لسيكو فدوني دبي دوغو جيرا فوكا تاسي ني واتلا ne muni muneke iye nyuma munuke ibe alatanu onyuma nuka iye juguma munuke na kerini ala de che ibe ala ya fadel yani ki daga sno adola yini dayte kunu tuguni na soro fendo do abeni mo che ibe allah du tani du jere bita ka fen segati la mo iye mo mun to ne bita ya fadelati la mo fe akoni yeni ngeshiye kele shiye fla shiye saba ako wallahi ka juguma me doya wa ka nyuma me chaya yani ki dagas no isigi doni iki miri iki hakilla sigi doni klem mu me bela jelen kono ye bara munuke iye nyuma munuke ibe alatanu onyuma nunka ni ala sona machine ibina do fara nyuma inka iye juguma munuke ni ala sona machine ika juguma mena doya munu mine ala che ibe ala ya fadeli femu mine ala ka jonje ibu ka hake siguma no kera igere jatebo yani laharata kasima ambe ala deli ala ko no yambe la jelenye atana alqari'a kongoli don duskumbe kongo abela jelembe sira allah subhanahu wa ta'ala ko alqari'a kongoli wama adraka mal qari'a yawma yakunu an-nasu kal farashi al mabthuth adama de umbe kardon ina foto na cerna wal ma firfir ni cerne ate tafando ayirla bela jelen jabe wuli mashi to tafando ando ayirla ne to tay monu ni ala illa harat weleni nin to nui ato do fana be anta fika kuma janya wala o dalu be qur'ana kono me antono fo wate sunya kama يوم التناد
عن يوم الوعيد، يوم الخلود، يوم الخروج، الواقعة، الحاقة، الطامة الكبرى، الصاخة، الآزفة، أزفة الآزفة. نبي الله رتويد أو نما فميا تقول إنا فميا تقول أمي على دلي على كبس ما كاني أنغسكا أنغلا هرسوجو كانتو جيكونا لا هرسوي أبي جو كيتو جيكونا نبا فيكا كيشي لا هردو إبي كيشي بارو كي جيكونا جي باركيرو دي مسارا بديما الكياما جودو نوي سارا دفالي ألا بسكا سارا دو ديما جيكونا كي لافيا كفن جامانكي مسارا اللبا أنيما وبديما الله هردون دي ولا لا هردو والما دون لبا على كرا صلى الله عليه وسلم أي أتمسيره فاني نعنا دعافو جيولي واتي مغشيتا دون فناكر الله سبحانه وتعالى كودو غلندو إن الله عنده علم الساعة جيولي أواتي أدوني بألا كلند يورو قرآن آية ويجرى كراك حديثه ولفنا ويجرى الله سبحانه وتعالى كرما يسألونك عن الساعة قل إنما علمها عند الله أقول ما كان كافر بني نينغا أها إكو كيالا كتشيدي وجيبه ولواتي جمع على كرما فنينا ودوني بألا دبولو وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا أدولا جيولي كسرو وكسرو فنا يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك إلى ربك منتهاها أدوني بألا ديرو جبريل عليه السلام كمانا من آيالا كران ينغا جيولي واتلا كرا كو ينه من ينغا نتا دون و ايه رفنا تا دون ala kirate jiyɛn waati dɔn mɔgɔw bɛ sigi ko diɲɛ tɔ tora ni san hakɛ in dɛ jɔn de y'o dɔnni d'e ma ala ko kira t'a dɔn wa e ka fisa ni kira ye kɛ walima i bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ kira kan mɔgɔw bɛ fɛn bɛɛ dɔn an fɛ yan hali u sa dɔw b'a dɔn k'olu bɛ sa don min na k'u b'a dɔn Allahu musta'an i t'a lajɛ i ka ɲuman kɛ yalisa e ka s'i ma wallahi ni ko k'i b'o dɔn i ye ala nkalontigɛ i ye kira nkalontigɛ i ka silamɛya tiɲɛna maa si tɛ diɲɛ wuli waati dɔn kira t'a dɔn nabi ɲuman t'a dɔn mɛlɛkɛ t'a dɔn a dɔnni bɛ Allah subhanahu wa ta'ala dɔrɔn de yɔrɔ mɛ an k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ wuli waati surunyana an n'a tɔ man jan dɛ ko dɔ kuma sera an n'a tɔ man jan kuranɛ ayew y'o jira kira ka hadisaw olu fana y'o jira k'a fɔ diɲɛ wuli a tɔ man jan tuguni an ka labɛn an ka lahara ɲɛsigi an kana an ta kɛ ka diɲɛ dɔrɔn ɲini wallahi diɲɛ wuli surunyana siga t'a la ala ye tamasire minnu fɔ a waati surunyana dɛ azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa diɲɛ wuli tamasirew o ye ko minnu bɛ kɔn diɲɛ wulili ɲɛ tamasire fɛn minnu bɛ kɔn diɲɛ wulili ɲɛ mɛ n'a fɔra ko as-sa'a o de ye alwaqtu alladhi taqumu fihi alqiyama diɲɛ bɛ wuli waati min na o de bɛ wele ko as-sa'a maa si t'o dɔn fo n'a kɛra Allah subhanahu wa ta'ala ye diɲɛ wuli tamasirew dɔnnibagaw y'a tila ka taa tilayɔrɔ saba al-amaratul ba'ida tamasire dɔw bɛ yen olu ni diɲɛ wuli waati ka jan
دو فنبافو العلامات الأمارات الصغرى جولي تمسيرو أفتنو أنك بريارا نولي كافو جولي تمسيرو وأولو كيرا كتمه منو انتمنا وكوري كوبي كي واتي منا أني جيبه ولي واتي منا أكنت لك جا ويا فلوي أفلانا ويا جمان جتاوي أدو كيرا وأدو بكاكي وابكاكي يا هالسا ودي كاكي كسوبة جمان جتاو كوني أمو جمان كونو نيواتي لا أكلاو رسمانا ودي العلامات الكبرى جيولي تمسير بلباو وننا حديثا كلن كونو وي تمسير تاندي نو دامنا abe tugutugu ñogongo ina fo koloshi dembe tugu ñogongo ibe kelenta kelemena na kumbora kaba fo kata se labana ati jotuguni ala kanu wati jirana kera ko jete wuli kam mo ñuma so do golo sanfa jete wuli kam mo ñuma so do golo sanfa jewuli tamasire kumabaw oluni jewuli betugule me ñogona na damna ati kotige idan o tamasire no amena anda magaw damadola feme tamasire fitinu ye walma munu ni jewuli wati ka janko sobe o folo oye ala kira chili sallallahu alayhi wa sallam kira chili ka ken nabi nyumay ka ke chide oye jewuli tamasire folo ala kira sallallahu alayhi wa sallam ayan kibariya aka hadisa sahalen do kono ka fo kale chili oye jewuli تمسرده بعثت أنا والساعة كهاتين أكو على تشيلي كاكي تشيدني كاكي نبي نماي وني جيولي تشي أكا بكو نمبولو وني دين فلاي يالا وچكا جاني ونوا أو فتني موني نيوانچه أو على تشيلي أني لاهرا أبكو ننونغا سورو نيوانا چكو منا بولو وني چمانچه ani fitini wulu ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ fitini mun ni ɲɔgɔn cɛ dɛ a ko ɲɔgɔnna de bɛ o la kira cili o ye diɲɛ wuli tamasire fɔlɔfɔlɔ ye o nana Anas ka hadisa kɔnɔ ani Sahlu ibn Sa'ad radiyallahu anhuma kira de ye nabi ɲuman laban ye nabi ɲuman wɛrɛ t'a kɔfɛ idan ale cili ani lahara don de tuguleme ɲɔgɔnna nabi ɲuman wɛrɛ tɛ kɔrɔ ye ko sariyaw bɛɛ lajɛlen jɔra baara bɛ kɛ n'ale ta in de ni fɛn wɛrɛ bɛ yen o de ye diɲɛ ka wuli an ka taa n yɛrɛ sɔrɔ lahara al-imam al-Qurtubi rahimahullah ko awwaluha a ko diɲɛ wuli tamasire fɔlɔfɔlɔ ودي على كراتيلي صلى الله عليه وسلم لأنه نبي آخر الزمان أكو آخر الزمان نودي جيلباي كو جيلبان نبي نماي على كراتيلي صلى الله عليه وسلم وقد بعث أكو على كراتيلي وليس بينه وبين القيامة نبي أكو نبي نماي على كراتيلي diɲɛ wuli cɛ o kɔrɔ ye ko kira cili o ye diɲɛ wuli tamasire dɔ dɛ wa o de y'a fɔlɔfɔlɔ ye an balimaw a filanan ala kira fatuli sallallahu alayhi wa sallam kira ka fatuli o ye diɲɛ wuli tamasire dɔ ye Awf ibn Malik radiyallahu anhu أكو كرابو صلى الله عليه وسلم أعد ستا بين يدي الساعة
ako fen woro be o jete o be ke yani jiya wuli je ako mauti ale fatuli sallallahu alayhi wa sallam kira fatuli o ye jiya wuli tamasere bado ye ala kira sallallahu alayhi wa sallam aka fatuli kera mashiba baye alislamew kan a kera mashiba ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan ka sabu kɛ kira fatu don dibi donna diɲɛ kɔnɔ dibi donna diɲɛ kɔnɔ a cili tun ye nɔrɔ mun ye kira taara sallallahu alayhi wa sallam a n'a nɔrɔ taara Anas ibn Malik radiyallahu anhu a ko kira donna Madina don mun na Madina bɛɛ jɛra nɔrɔ bɛ fan bɛɛ bɛɛ ɲagalilen don bɛɛ sewalen don mais ko ala kira fatura don na sallallahu alayhi wa sallam ko dibi do rafa bela ko ala kira don Madina don na sallallahu alayhi wa sallam Madina bɛɛ lajɛlen jɛra mais kira fatura don mun na a ko Madina bɛɛ lajɛlen finna dibi donna fa bɛɛ lajɛlen fɛ Ummu Ayman radiyallahu anha musokɔrɔba dɔ kun don ala kira kun bɛ taa fɔ waati bɛɛ kira fatulen kɔfɛ sallallahu alayhi wa sallam Abubakar ni Umar u bɛ to ka taa muso in fɛ u bɛ taa bɔ a ye u taala fɔ waati min na musokɔrɔba in kasira u k'a ma k'i bɛ kasi mun na ko yala e t'a dɔn ala ye mun bila kira ɲɛ lahara don o de hɛrɛ ka bɔ ka jɛmɛ diɲɛ ta kan a ko awɔ n b'o dɔn ala ye mun bila kira ɲɛ lahara o de ka fisa ni diɲɛ ta ye mɛ n bɛ kasi k'a fɔ wahayi tɛ jigin tuguni Jibril alayhi salam a tɛna jigin ni wahayi ka bɔ ala yɔrɔ diinɛ dafara o kɛlen na Umar ani Abubakar radiyallahu anhuma u fana kasira u ma se k'o ɲɛji minɛ k'a sabu kɛ kira fatuli a ɲɔgɔnna masiba ma adamadenw sɔrɔ o masiba n'o ye alisilamɛw sɔrɔ n'a kun bɛ ɲini k'u ka limaniya tiɲɛ ala ye silamɛw sabati a don ala ta kɔfɛ ni Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda o y'a sɔrɔ Umar ko ni mɔgɔ mɔgɔ ko ala kira fatura k'a b'i kunkolo tigɛ Abubakar nana sɔrɔ cogo la a ko Umar ma k'a k'i da de a ko yala ala ye fɛn mun fɔ kuranɛ kɔnɔ ale ɲinɛna o kɔ wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul a ko Muhammad ye ciden de walima n'u y'a faga aw bɛ segin aw kɔfɛ wa ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا kira fatulen kɔfɛ ni mɔgɔ min seginna a kɔ ko tɛ foyi tɔɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala la naam Allahu akbar
أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى على محمد. أبو بكر الصديق رضي الله عنه أي سلامه هكلي سجي كايرا كافو على كرا صلى الله عليه وسلم أفاتورا مي على ببالولي على مي كراتي وعلى مسا على مي بالولي على تاكوفه بلا جلين يا فاميا عمر رضي الله عنه أكو أبو بكر آية منكلا إبافو على مدلكو مي أكلولا كسبك كرا فاتولي أبونينا كان كسبه رضي الله عنه وأرضاه أم الله سبحانه وتعالى دليل على كأننا وبلا جل فرا كرا كصحابه كالجنة كنوا على كرا صلى الله عليه وسلم جاولي تماسر فتني أسبنا منو نجاولي واتي كسرو ودي فتح بيت المقدس ومصري جلزالم مصري أكم يوم نكو دايلة أكاك إسلامي وتاي كلا صلى الله عليه وسلم أكو فين وربي وبكي كاكو جين وليني ودوي جلزالم مصري وكدايلة كدي الإسلامي وما ala kira sallallahu alaihi wasallam ala ka cidendo ate kuma na nindungoye ay fafo ala de akibari anaye wa ya fo cugo muna karate Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ala de Baitul Maqdis daile akara hijra santan ani woro hijra santan woro Umar ya daile radiyallahu anhu wa arda akara islami utaye idan ala kira ko ye jiɲɛ wuli tamasire dɔ ye wa kɛra i n'a fɔ kira y'a fɔ cogo min na sallallahu alayhi wa sallam a naanina o de ye maqtal Uthman
ibn Affan radiyallahu anhu. Usman ibn Affan ale fagali o fana jiɲɛ wuli tamasire dɔ ye kira kumana fɛn mun kan sallallahu alayhi wa sallam. ala kira fatulen kɔfɛ sallallahu alayhi wa sallam fitna nana wuli sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ. Umar fagalen kɔfɛ radiyallahu anhu wa arda. Umar fagalen kɔfɛ fitna wulila k'a sababu kɛ Umar kun bɛ alisilamɛw ni fitna in ni ɲɔgɔn cɛ. Kira sallallahu alayhi wa sallam a ye Umar kibariya k'a fɔ ale ye da de silamɛw ni fitna cɛ, mɛ da in don dɔ la a bɛna kari. Umar ko kira ma da in bɛ yɛlɛ walima a bɛ kari? A ko da in bɛ kari de. Umar y'a dɔn k'a fɔ y'ale saya de radiyallahu anhu wa arda. Kumana mun y'a sɔrɔ a dalen a ko ala kira ye nin kuma fɔ sallallahu alayhi wa sallam, a ma kumana nin dungɔ ye. Kira ko da in bɛ kari, wa da in karili o y'ale fagali de. Sarangalika mun b'a bolo k'a di silamɛw ma a y'o d'u ma. A ye mɔgɔ dɔw wele ka na shura minnu bɛ ɲɛmɔgɔ sugandi alisilamɛw la. Usman kɛra ɲɛmɔgɔ ye radiyallahu anhu wa arda. mɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔla minnu limaniya ma bɔli kɛ u dusukun na ani munafiku, olu ye fitina in yuguba kosɛbɛ. olu nana ka bɔ yɔrɔ jumɛn? Iraki jamana ani Misra jamana. u nalen mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔla Madina minnu faral'u kan ka fitina wuli, ka Usman kafiriya, ka kiri k'a joli dagara. Usman mu n'a ye alakira denmuso 2 furu. Usman mu alakira ye a ka aljinɛ kɔnɔ don fɔ a ye k'a to diɲɛ kɔnɔ. Usman mu alakira ko hali mɛlɛkɛw bɛ maloya Usman ma, yala ale man ka maloya ma wa? Usman mu alakira kama a ko ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. A ko ni Usman ye fɛn o fɛn kɛ bi tɛmɛnen kɔfɛ a tɛ ala tɔɔrɔ. K'a sababu kɛ silamɛw u kun b'a fɛ ka taa jihadu kɛnɛ dɔ la, mɛ fɛn kun tɛ. alakira ye wele da Usman radiyallahu an, a nana ni ɲɔgɔmɛ 100 caman ye, k'a dumuni d'a kan, k'a kɛlɛkɛminan d'a kan. Ko alakira ko nin filɛ jihadu kɛ n'a ye, ɲ'a di ala ma. Kira ko bakhin bakhin, a ko baara in tɔnɔ bɔra. O kɔfɛ alakira ko a ko ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. A ko Usman ye fɛn o fɛn kɛ ala la o tɛ ala tɔɔrɔ tuguni. mɛ kafiru ni munafiku olu ko ayi, ko Usman kafiriyara. u y'a joli daga, u y'a embargo k'a la k'a to a ka du kɔnɔ. tarikutigiw dɔw ko dɔgɔkun 1, dɔw ko tile 12. a b'a ka so kɔnɔ a tɛ se ka bɔ. u n'u ka bamuru bɛ kɛnɛma. o kɛlen na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu a y'a denw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. sahabaninaw siyaw ka nin yɔrɔ lamɛn dɛ, nin b'u yɛrɛ ka gafew kɔnɔ. n'a sɔrɔ u t'u yɛrɛ kalama, u ka t'u ka gafew kalan. Ali y'a denw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, ani mɔgɔ o mɔgɔ b'a ka mara kɔnɔ k'an ka taa an ka bamuru ta. Usman bɛ sa yɔrɔ min na an bɛɛ bɛ sa ye. Ali nana ka da kɔngɔ, a ye da yɛlɛ a dɔnna. a ko Usman ma, e de ye silamɛw ɲɛmɔgɔ ye, wa an tɛn'i labila jugu ye u k'i faga nin yɔrɔ in na. an b'a ɲini fɛ i ka sira d'a ma, an b'u kɛlɛ, an bɛɛ bɛ sa yan. Usman ko ayi, ne t'a fɛ mɔgɔ ka sa ne sababu la. a k'ale kelen ka sa, o ka fisa fitina ka wuli mɔgɔ wɛrɛ ka fatu. Ali n'a denw de taara Usman dɛmɛ a ka so kɔnɔ, mɛ Usman ko ayi, k'u kana kɛ ten. u b'o la waati mun na mɔgɔ jugu ninnu ye kogo ta ka jigin a ka du kɔnɔ. o y'a sɔrɔ a bɛ kuranna kalan na, ka taa kan tigɛ k'a to kuranna kalan na. joli bɔnna kuranna kan. dɔnnibaw k'a joli bɔnna aya jumɛn kan? fasayakfikahumullah, ala bɛ wasa ka bɔ ninnu ma. de b'o kɛra fitina wulila silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. wa kɛra ko n'o fitina in wulila fo ka taa se alikiyama jo de ma, fitina in tɛ ban. an b'o de kɔnɔ dɛ. wa Iraki jamana tarikhu kɔnɔ fitina minnu kɛra ye a ka ca kosɛbɛ, wa fitina tɛ ban fo ka taa se alikiyama jo dɔ ma. k'a sabu kɛ u y'u tɛgɛ don mɔgɔ min joli la,
no Usman radiyallahu anhu ala terido ala kira terido sallallahu alaihi wasallam kira burangedo wa kira ya kanu kira malo yarama ako yala netti malo ya mogoma hali meleko be malo ya mogoma kira sige mu sallallahu alaihi wasallam kolondala aka fini yela na doni Abubakar dona o sigira kira kerefe Umar dona o sigira kira kerefe o kofe ko kira ma ko Usman ben nale kira wulla ka fini labe ka sendatu ko kira ma ko Abubakar yeninge Abubakar dona imaninge Umar dona imaninge Usman dona yeninge ako yala netti malo ya mogoma meleko be malo ya mogoma ako hali meleko be malo Usman ma radiyallahu anhu wa arda alifa ali o fana ye je wuli tamasire do yambalmo ala kira fa Usman radiyallahu anhu ka fo mashiba ko do bina soro ma ka sabali fa ka tali soro aljina kono asballa radiyallahu anhu afghara wa ani ala kira bi ñomo aljina kono asigalen tola ka sabu ke kira ka aljina kono don fa sallallahu alayhi wa sallam aduruna ظهور نار بالحجاز على كده صلى الله عليه وسلم أكوين جيه قولي تسمى دوبنا بو حجاز جمانكا نوي مغامبرمنا كو تسمى ينوانا تسمى تمنا جيه كنو من تسمى منا مدينة أيلم بتادا فو شاميكا نو دي سيري كابيتالي دماس كا يلم بتابو فوي دوغدو كمبي كو بسرا ala kira sallallahu alaihi wasallam akumeta khadija kan minahu ferero muna kira ko kayele menase wa kira fa chugo mina sallallahu alaihi wasallam koni tasma menena madina mo mo me busra kilo ba chama ni bunu nyogonche me ko du kono mo bu to du kono u kan nyogome munu me kungo kono shufe dibila u be nyogome nunye wa kara ko chugo kala na fa kira fa chugo mina sallallahu alaihi wasallam al imam an-nawawi rahimahullah fi sharh sahih muslim ako hijra sankeme woro ani biduru ani nani ala kira nin tasma mu fo ko tasma bado menana madina ulu to shami jamana ka yelenye kilo ba chama asra ale rebe shami jamana ka nin kera kale to balole ako ko fa tala hijla ani mo yenyo madina munu yetasma yenyana idan kira fo ka fon nimbeke jewlinye wa fana kera ina fa ala kera ka chuko mina sallallahu alaihi wasallam ka sabu ka atakuma nindu wala ay fa fo obe wahide ni ala ye afway aworona na laba ode inshiqaqul qamar kalo o ka chiflaye ala kera sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala ko iqtarabatis sa'atu wanshaqqa al-qamar ako jiye wuli surnyana wa kalo fana cira flaye ala yere ni wele ka fo jiye wuli tamasere do magankan o ya nyine ala kira fe ka kana ne kabako doye mumba yirula ka fo ala ka cidendo o ya nyina fe ko kalo yi akala jigi ka ciflaye ka tama uni nyogonche no kara wulu be limane anayi وننا أنس كحديث كنو أني عبد الله ابن مسعود رضي الله عنهم على كده صلى الله عليه وسلم على سكاي كلنا نكشي فلاي كلمة كنيا فافه والما كلمة نيفه كلمة كوفه على كده بتامنا وفلان نيوانش أو كده كم كايا يوا وكانيا كول من يراوا وكالا كده يكرته كلا دكاي ولونيا كرته دكوسنا وكو كلو ماجي awdo ko kalo gaji akachi kalo jigira ka chiflay kira tamana woni nyonche akaw sono ko no kamason ko kira sahiru de ko korote kelado kay ulunya korote de kuluma limani anaye wala ko ne jewli tamasire ala ya fo chugo mona karate amma Allah subhanahu wa ta'ala dali ala kanke mo yemunu mbu labe ka be jewli ma ne jewli tamasire munu ne jewli wati kaja meni ala sonama wala nan nata amena kuma jiye wuli tamaserew kan munu ye camancɛ taw ye a dɔw bɛ ka kɛ wa a dɔw fana bɛ na o de ka ca kosɛbɛ ni ala sɔnna a ma n'an sera k'a kɛ walanda kelen ye n'an ma se k'a kɛ kelen ye an b'a kɛ fila ye an b'a bɛɛ fɔ kelen kelen k'a dalilu fɔ ka d'a kan wa an tɛ foyi fɔ fo dalilu sahalen ka sɔrɔ a la kuranɛ kɔnɔ
والمكرك سنة صلى الله عليه وسلم أما جيول التمسر باو ويتاند كراو بلا جلف حديثا كلن كنو نولو دم لنا وبتو تو نيوانا تتجه نكلم كمبارا درو كلمة تجاكو فكتا سي جيولي ما وجيول تولي كم ونما سر دوكو لسانفه إنا فكرا فجوا من صلى الله عليه وسلم أكون جيولي واتي سرا على بفين سمالن دوبلا مو يمومني نابني نونكونو أبيبوني إني فتيلا مو بفاتو مكافرو ani fulani kafo ulle beto dugolo sanfé wa jebe ulle kuludo toyno ambe allah subhanahu wa ta'ala deli alaka hera kanye ambe ala deli alaka ngabato bela jelemne alaka na mine nanga barakelunye ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ألك بدعوكم